an bɛna jɛ ka kunnafoniw ka olu lamɛn kunnafoni minnu ni a bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi fɔlɔ Ala ma hinɛna Modibo Keyita la ale ka kunnafoniw an bɛna olu lamɛn a nana laseli min kɛ an ka jamana kɛli ka a yɛrɛ ta o sankunbɛn 4 na ni o ye 4e anniversaire ye Faransikan na indépendance yɛrɛma hɔrɔnya o tali san 4 nan kunbɛn yɛrɛma hɔrɔnya min ni o ko ka bon an ma kosɛbɛ kosɛbɛ wa ni an gulonnen don o la Modibo ye ni laseli kɛ san 1964 o tulafin tile 22 don o la an bɛna ka na o kunnafoniw o kumakan olu laseliw ka o dala minɛ bamanankan de la o la sisan Modibo Keyita ye min fɔ san 1964 tulafin tile 22 n'an ko ma Faransikan na ko 22 septembre 1964 o kumakan olu filɛ nin ye Excellence, mesdames, messieurs, ma ba welelenw cɛw ani musow la camarades militants de l'Union soudanaise RDA. ntama ɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu ye tɔndenw ye USRDA o bɛrɛbɛrɛli kuruga kɔnɔ En ce 4e anniversaire de notre liberté retrouvée, an ka kanabilali sɔrɔli sankunbɛn 4 na au nom de la République du Mali en fête, Mali kanbɛ o tɔgɔ la de Kidal à Kaye, k'a daminɛ Kidal ma ka taa bila Kayi de Nara à Kolondieba, k'a daminɛ Nara ka taa bila Kolonjeba la en passant par Bamako, rassemblés ici sur ce boulevard de l'indépendance, ka na Bamako fɛ Bamakoka minnu bɛɛ lajɛlen don yan ni yɛrɛma hɔrɔnya fɛrɛkɛnɛ kan Bamako chargé de tant de souvenirs, de luttes et de victoires en faveur de l'unité africaine. Bamako min ni a falen don hakilinajigi kow la kɛlɛw ani sebayaw minnu ni olu bɛ don golofina ka kelenya o tɔnɔ kɔnɔ Et de la solidarité révolutionnaire entre les peuples, ani ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ yɛlɛmali kofɔ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ au nom du parti du peuple tout entier, ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka bɛrɛbɛrɛli kuruga dafalen tɔgɔ la l'Union soudanaise RDA, USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga il m'est un grand honneur nin ye bonyɛba ye ne bolo et un grand plaisir diya ye koba de saluer la présence parmi nous ka foli lase mɔgɔw ma minnu bɛ an cɛma d'illustres personnalités mɔgɔbaw qui nous ont fait l'amitié inestimable minnu ye teriya ta ka an sɛgɛrɛ dantɛ teriya min na de venir jusqu'à Bamako ka na fɔ Bamako yan manifester leur sympathie à notre jeune République. ka na u ka jɛ ka o jira ko ɲɛsin an ka kanbe kura ma Du fond du cœur, na ne dusukun dan bɛɛ lajɛlen ye nous leur disons merci de cette délicate attention. an bɛ a fɔ u ɲɛna ko a barika u ye tunguruli min kɛ ka ɲɛsin an ma Que soit tout d'abord remercié, barikadali ka kɛ galegale car à tout seigneur, tout honneur, ka da kan masa bɛ ni a ka bonya don nos sœurs de différents États d'Afrique, an balima minnu ni olu bɔra golofina jamana wɛrɛw la dont la très gracieuse présence ni olu ka yeli nɛɛmama kɛnɛ kan contribuent à faire de cette fête malienne une fête africaine. o bɛ kɛ sababu ye ka nin Mali ɲɛnajɛba in ka a yɛlɛma ka a kɛ golofina ka ɲɛnajɛ ye Les rencontres fréquentes et amicales lajɛ minnu n'olu ye teriya lajɛw ye ni olu ka ca entre les femmes africaines, golofina musow olu ni ɲɔgɔn cɛ entre les jeunes africains, sifinw olu ni ɲɔgɔn cɛ golofina entre les travailleurs africains, golofina baarakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ entre les organisations démocratiques africaines, golofina bɛɛ y'a tɔn sinfonyalenw olu ni ɲɔgɔn cɛ vivifie l'organisation de l'unité africaine o bɛ ni don golofina ka kelenya tɔn na scellée à Addis Abeba, min ni o nɛgɛ donna Addis Abeba confirmée au Caire k'a sɛmɛntiya kɛr et tende à en faire une force wa a bɛ ka laban ka kɛ fanga ye qui compte et comptera de plus en plus sur la scène mondiale. min ni a bɛ ka jate wa ni a bɛna jate fana diɲɛ bunakun kan L'organisation de l'unité africaine golofina ka kelenya tɔn sinfonyalen est née de la poussée irrésistible des peuples africains ale bangena golofinakaw fɛ wulikajɔw la wulikajɔ minnu ne kunbɛn cogo tɛ a la et c'est aux peuples africains wa a bɛ golofinakaw de ma qu'il appartient de monter une garde farouche
ka jantoli kɛ kosɛbɛ autour d'elle tɔn in kɛrɛfɛ face aux manœuvres insidieuses des forces malsaines walisa komayɛlɛma sira minnu be yen n'o bɛ kɛ fangajugu tigilamɔgɔw fɛ ka a tanga o ma qui voudraient diviser, opposer les États africains minnu b'a fɛ ka golofina jamanaw fara ka u kɔ don ɲɔgɔn na et faire fructifier leurs intérêts sordides ani u yɛrɛw ka nafajugu ye fɛn minnu ye ka olu la yiriwa à l'ombre de nos divisions et de nos faiblesses. ka o kɛ an ka barikantanya ni an ka farafaraliw dibi kɔnɔ C'est aux peuples africains a bɛ golofinakaw de ma qu'il revient de faire avorter ces desseins machiavéliques a bɛ olu de ma o keguya fɛɛrɛ minnu sigira sen kan walisa ka o fɛɛrɛw tiɲɛ de n'accepter jamais sɔn kana kɛ a ma abada de se laisser sud-américaniser et recoloniser. ka u yɛrɛ to tagabolow bolo tagabolo minnu ni olu ye lamɛriki jamana mɔgɔw ka tagabolo ye ka sɔrɔ ka don wurunɛya kɔnɔ ka don fangafin kɔnɔ ka u yɛrɛ ladon jɔnya na L'unité plus que jamais kelenya fo bada est la condition de la survie de l'Afrique, o de ye golofina ka ɲɛnamaya sartu ye de son indépendance, a k'a yɛrɛma hɔrɔnya de sa dignité. a n'a ka hɔrɔnya Le peuple du Mali, pour sa part, malikaw olu ta fan fɛ n'épargnera aucun effort ale na a seko damajira bɛɛ lajɛlen kɛ pour consolider l'organisation de l'unité africaine, walisa golofina ka kelenya tɔn o be se ka banban cogo min na pour faire valoir la civilisation africaine, walisa golofina ka somɔgɔya ka o da kɛnɛ kan pour que l'Afrique, walisa golofina notre chère Afrique, golofina min ni o ko ka bon an ma hali si belle et si riche, min cɛ ka ɲi ni a fɛntigiyalen don kosɛbɛ cesse enfin d'être la chasse gardée de puissances extérieures o kana na kɛ kɔkan jamana setigiw olu kelen pe bolomadayɔrɔ ye tugun pour que les Africains walisa golofinakaw deviennent enfin les seuls maîtres chez eux. olu ka kɛ sa u ka yɔrɔw kelen pe de kuntigiw ye Nous prions donc o la an bɛ min ɲini nos sœurs ici présentes an balima jamana minnu bɛ kɛnɛ ka ɲa de bien vouloir transmettre à leur peuple, u ka a lase u ka jamana kɔnɔdenw ma à leur parti, u ka bɛrɛbɛrɛli kurugaw ma à leur gouvernement, k'a lase u ka fangaw ma ce message de foi ni limaniya cikan en les destinées africaines du peuple de la République du Mali, de son parti et de son gouvernement. ŋaniya ni kuntilenna min bɛ mali kanbe jamanadenw na a ka bɛrɛbɛrɛli kuruga ani a ka fanga na Que soient ensuite remerciés o kɔfɛ barikadali ka kɛ tun toutes les hautes personnalités de France, mɔgɔba minnu ye faransikaw ye dont la présence ici au Mali nous honore grandement. olu minnu ni olu yeli kɛnɛ kan mali la yan o bɛ an bonya ka taa se a hakɛ la La politique du Mali a toujours consisté mali ka bɛrɛbɛrɛli o ɲɛsina tuma bɛɛ lajɛlen na fɛn min ma et consistera toujours wa a bɛna kɛ min ye fana tuma bɛɛ lajɛlen na à tendre une main amicale et fraternelle o ye ka teriya bolo ani badenya bolo ka o yangan à tous les pays du monde sans considération de leur régime, ka a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen jamanaw ma ka taa sɔrɔ an ma wolomali kɛ fangako nasira fɛ à la seule condition ka sarituw kɛ kelen pe dɔrɔn de ye à la seule condition ka sarituw kɛ kelen pe dɔrɔn de ye du respect réciproque des options ɲɔgɔn bonya ka kɛ ka kɛɲɛ ni jamana jɔsenw ye et de la non-ingérence dans les affaires intérieures. ani jamana si kana i sen don jamana wɛrɛ ka kɔnɔna kungow la Le nombre hakan et la qualité des pays représentés au Mali, ani jamana sugu minnu be yen ni olu nɔna bilalen bɛ mali la la présence à la tribune d'honneur mɔgɔ yeli bonya gala sanfɛ d'augustes personnalités d'Europe maaba minnu ni olu bɔra farajɛla gun kan atteste que cette politique de la main tendue du Mali o b'a jira k'a fɔ ko ni bɛrɛbɛrɛli sira min bɛ mali bolo ni o ye ka bolo mɔnɔ bɔ ka a ɲɛsin rencontre partout dans le monde des échos favorables. ko o ni sahaba o bɛ ka bɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ kɔnɔ Soyez assurés, messieurs, a ka jɛya aw ma balimaw de la constance de la République du Mali ko mali kanbe o bɛ a cogo la tuma bɛɛ dans cette politique invariable d'amitié
traité de coopération Ni bɛrɛbɛrɛli sira nin kan yɛlɛmali tɛ don min na min bɛ teriya ani jɛkabara kofɔ. avec tous les pays du monde, Ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye. politique qui contribue, Bɛrɛbɛrɛli sira min ni o bɛ kɛ sababu ye sans aucun doute, siga fan si tɛ a la au maintien de la paix hɛrɛ basigili la et de l'entente dans le monde. ani bɛn diɲɛ kɔnɔ. Nos remerciements vont également An ka barikadali bɛ lase fana à ses camarades militants français an taamaɲɔgɔn minnu ni olu ye tɔndenw ye Faransi jamana tɔgɔ la de l'Union soudanaise RDA, minnu bɛ USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga kɔnɔ. aux camarades Morley et Fayette, An taamaɲɔgɔn Morley ani Fayette. que le peuple du Mali connaît si bien Mali kaw bɛ minnu dɔn k'a ɲɛ et qu'il retrouve avec une joie et une émotion qu'il ne cherche pas à dissimuler. o k'u ka foli sɔrɔ yan ni ɲagali ye ni nisɔndiyaba ye u kana a ɲini fiyewu ka min dogo. Fidèles à leur conception du monde, d'internationalisme, du prolétariat, Ka kɛɲɛ ni u ka faamucogo ye ka ɲɛsin diɲɛ ma ani bolilankolo ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔ. ils n'ont pas hésité U ma siga au moment où il y avait péril à le faire, wagati min na ni farati tun bɛ a kɛli la à se joindre au mouvement d'émancipation naissant. ka u fara lamagada kan lamagada min ni o bɛ kanabilali bangetɔ ka o kofɔ. À s'exposer avec nous aux brimades, aux humiliations au cours du régime colonial. Ka u yɛrɛ bila farati la farati min bɛ ɲɛsin ɲɛnu ani lebuliw ma minnu ni olu kɛra jɔnya wagati la. Ils ont, U ye c'est un hommage public qu'au nom du parti je leur rends, nin ye foroba bonyamasegin ye n bɛ min lase u ma bɛrɛbɛrɛli kuruga tɔgɔ la. puissamment contribué à l'édification de l'instrument essentiel de notre lutte et de notre victoire, U ye baara kɛ kosɛbɛ walisa an ka kɛlɛ ani an ka sebaya o baarakɛminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen walisa u bɛ se ka layiriwa cogo min na. l'Union soudanaise RDA. USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga. Notre parti est le leur. An ka bɛrɛbɛrɛli kuruga o ye u ta ye. Il est tout à fait légitime A bɛ bɛn jama ta fan fɛ que le peuple du Mali, ko malikaw que les militants de l'Union soudanaise RDA, ko maa minnu ye tɔnden ye USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga kɔnɔ que les responsables de l'État ko kafo ɲɛmɔgɔw leur vouent une particulière tendresse. ko olu bɛ kanuya sɛbɛ jira u la. Leur présence agissante à nos côtés U yeli ka baara kɛ an kɛrɛfɛ au moment des épreuves. wagati gwɛlɛnw kɔnɔna na Et aujourd'hui, dans les réjouissances, ani bi ɲagaliba kɔnɔna na est la preuve que les révolutionnaires sincères et authentiques o bɛ a jira k'a fɔ maa minnu ye yɛlɛmɛlandiw ye n'u u bɛ tiɲɛ kan wa ni olu ka yɛlɛmɛlandiya ye fɛn jɛlen ye. se retrouvent toujours par-delà les différences superficielles Olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma bɛɛ lajɛlen na hali n'a kɛra k'a fɔ ko danfara bɛ u ka sigiyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. de races et de pays Hali n'a kɛra ko danfara bɛ u ka siyaw ani u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. et constituent la grande famille universelle de ceux qui croient en l'unité de l'homme, O kɔni de ye gwa belebele ye gwa belebele min walankatalen don ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ ka a ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu dalen bɛ adamaden ka kelenya na et au triomphe inévitable des peuples. ani jamana kɔnɔdenw ka sesɔrɔli kunbɛncogo tɛ min na. Nous remercions ensuite, An bɛ foli lase o kɔfɛ messieurs les anciens gouverneurs de l'ex-Soudan français Sudan faransɛ o marabakɔrɔw an bɛ foli lase u ma et leurs dignes compagnes ani u taamaɲɔgɔn hɔrɔnw du grand honneur qu'ils nous font de venir célébrer avec nous notre indépendance. u ye bonyɛba min kɛ an ye ka na an ka yɛrɛma hɔrɔnya sankunbɛn ɲɛnajɛ kɛ an fɛ. Leur présence à nos yeux Olu yeli an ɲɛkɔrɔ signifie qu'une page est tournée et définitivement tournée. o b'a jira ko fɛn fɛn de kɛra kɔrɔlen na sa ko tɛmɛ kɛra olu bɛɛ kan tɛmɛ kɛra o bɛɛ kan kudayi. Elle signifie également A b'a jira fana tuguni ko que notre combat ko an ka kɛlɛ n'était inspiré par aucune haine, a sinsinnen tun tɛ kɔniyali si kan qu'il n'était dirigé
ni contre un pays, kɛlɛ nin tun ma ɲɛsin jamana kelen si ma, ni contre des hommes, a tun ma ɲɛsin adamadenw fana ma, mais uniquement contre un système. nka a tun bɛ ɲɛsin dɔrɔn kange dɔ de ma, a tun bɛ ɲɛsin tagabolo dɔ de ma. Je tiens à exprimer ici, n b'a fɛ ka a fɔ yan ko au nom du peuple du Mali, malikaw tɔgɔ la à M. Louvo Ege, ka a lase n balimakɛ Louvo Ege ma la grande et amicale considération de toutes les couches maliennes. bonya ani teriyaba ka bɔ Mali a bolofaraw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Le fait que des combats sanglants aient pu être évités k'a ye k'a fɔ ko kɛlɛw joli bɛ woyo minnu na ko o sera ka matanga alors qu'ils ont endeuillé d'autres territoires d'Afrique. k'a sɔrɔ o kɛlɛw kɛra sababu ye ka suw bɔ golofina jamana wɛrɛw kan. Le fait que nos revendications justes aient été comprises à temps k'a ye k'a fɔ ko an ka laɲiniw bɛnnenw ko olu faamuna a tuma la ont très heureusement permis que des rapports amicaux et de franche collaboration a kɛra kunnadiya ye olu kɛra sababu ye ko teriya jɛɲɔgɔnyaw ani baarakɛɲɔgɔnya jɛɲɔgɔnyaw minnu jɛlen don demeurent entre la France et le Mali. olu tora Faransi ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. La République du Mali, quant à elle, Mali kanbe ta fan fɛ accorde toute son importance au maintien et au renforcement de cette coopération ale bɛ nafaba de don o baaraɲɔgɔnya sinsinni na ani o toli la sen kan avec la République française. ni Faransi kanbe ye. Il n'est un secret pour personne gundo tɛ mɔgɔ si ta fan fɛ que le peuple du Mali éprouve une grande amitié ko malikaw bɛ teriyaba de sɔrɔ et une profonde admiration ani diyaɲɛkoba à l'endroit du peuple français, k'a ɲɛsin Faransikaw ma. héritier de la grande révolution de 1789, murutiliba min kɛra san 1789 ani kɔnɔntɔ olu minnu ye o tiɲɛtadenw ye héritier d'une civilisation humaniste et démocratique. olu minnu ye somɔgɔya o tiɲɛ ye somɔgɔya min sinsinnen don bɛɛya ani adamadenya kan. Et ce n'est un secret pour personne non plus ani gundo tɛ mɔgɔ si ta fan fɛ tun que le gouvernement du Mali ko Mali fanga considère la politique extérieure du général de Gaulle o bɛ kɛlɛtigi de Gaulle ale ka kɔkan bɛrɛbɛrɛli sira jateminɛ consistant à rejeter l'emploi de la force et l'immixtion ka a kɛ ban ye ka a ɲɛsin fangafin bolili ma mɔgɔw kan ani a sen donni na walikungow la comme un élément déterminant du maintien de la paix ka o kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye walisa hɛra ka to sen na et de l'indépendance des peuples d'Afrique, ani golofinakaw ka yɛrɛma hɔrɔnya d'Asie et d'Amérique latine. Azi ani l'Amérique gun woroduguyan fanfɛ bolo. Nos remerciements vont enfin à tous ces éminents journalistes qui sont aujourd'hui parmi nous. An ka foli bɛ lase labanna kunnafoni caribagaba minnu ni olu bɛ an cɛma bi. En réalité, leur métier, Tiɲɛ ka fɔ olu ka baara rechercher et diffuser des nouvelles exactes, ka kunnafoniw ɲini kunnafoni minnu ye kunnafoni dafalenw ye ka olu cari rechercher et dire la vérité. ka tiɲɛ ɲini ka tiɲɛ fɔ Leur métier u ka baara est un des plus beaux et des plus grands qui soit. olu kɔni ye baara min ni a ɲɔgɔn ka dɔgɔn bonya na baara min ni a ɲɔgɔn ka dɔgɔn cɛɲa na Lorsqu'il est exercé sur le plan intellectuel et moral avec honnêteté. n'a sɔrɔ k'a fɔ ko a baara a bɛ kɛ ni kalan ye ani danbe ye ni tilennenya ye. La presse est irremplaçable en tant que facteur de compréhension kunnafoni dibagaw tɛ se ka nɔna bila ka daa kan olu de bɛ kɛ sababu ye ka faamuyali ladi et finalement de rapprochement, laban na u bɛ kɛ sababu ye fana ka mɔgɔw gwɛrɛ ɲɔgɔn na d'entente entre les États et le peuple. u bɛ kɛ sababu ye fana ka na ni bɛn ye jamanaw ani jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Par-delà les falsifications grossières, o kɔ kan min ye kow olu bayɛlɛmali ye kɛnɛ kan les propagandes intéressées et simplistes, ka kunnafoni ka kali a kunjugu kan ka kunnafoni dafabaliw fangelemaw ka olu cari qui ont tenté de discréditer notre République, minnu ye a ɲini ka dannaya bɔ an ka kanbe kan. vous aurez l'occasion, messieurs les journalistes,
abena cogo sɔrɔ n balima kunnafoni carilaw de vérifier par vous-même aw yɛrɛkun de na sɛgɛsɛgɛli kɛ en toute liberté kanabila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ l'attachement passionné du peuple du Mali à son parti, à son gouvernement. malikaw ni u dusukun ni ɲagali ye u nɔrɔla u ka bɛrɛbɛrɛli kuruga la cogo min na ani u ka fanga na cogo min na Son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960. Son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960. a donni ka a dafa jɔse na jɔse min bɛ dɛlakaya kofɔ min sɔrɔla san 1960 o tulafin tile 22nan Parce que cette option, kamasɔrɔ o jɔsenw librement faite, min dilanna kanabila kɔnɔ est simplement et bien évidemment conforme à ses intérêts, wa a jɛlen do fɛnɛ k'a fɔ ko o bɛ bɛn a yɛrɛ ka nafaw ma à la situation et aux possibilités du pays. ani lihala ani jamana yɛrɛ seko Vous constaterez aw bena a kɔlɔsi la grande amitié des Maliens malikaw ka teriyaba min be ka a ɲɛsin pour tous les peuples du monde. diɲɛ mɔgɔw bɛɛ ma Chez nous, an fɛ yan pas de racisme siya wolomako tɛ yen ni de xénophobie. mɔgɔ ɲɔgɔnkɔniya tɛ yen fana Vous verrez par les tam-tams, les danses, les manifestations de toutes sortes aw bena a ye jenbew fɛ dɔnsenw olu fɛ ani ɲɛnajɛ siraw sugu bɛɛ lajɛlen fɛ que la révolution en République du Mali se fait dans la joie. ko yɛlɛmali tagabolow la mali la o bɛ ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ Nous espérons que vous emporterez de votre voyage au Mali un agréable souvenir. n b'a miiri k'a fɔ ko a ye tagama min kɛ ka na mali la yan fɛn minnu kɛra aw ɲɛna yan ani aw ye fɛn minnu ye yan o na kɛ hakilinajigi duman ye aw bolo Auprès de tous nos honorables invités, an ka maaba welelenw bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ nous nous excusons de la modestie de nos moyens, an bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ ka da kan seba tɛ an ye mais c'est avec tout notre cœur que nous les accueillons. nga ni an dusukun bɛɛ de ye an bɛ aw kunbɛn ka aw bisimila Notre profond attachement à la cause de la paix et de l'amitié entre les peuples an nɔrɔli kosɛbɛ hɛrɛ ko ani teriya ko diɲɛ mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ nous fait cependant un impérieux devoir o bɛ baara wajibiya an kan de dire notre grande inquiétude ka tila ka an jɔrɔna koba fana ka o fɔ et nos angoisses ani an kamana gwanko devant ces graves menaces de guerre ka a ɲɛsin nin kɛlɛkobaw ma minnu ye siranko ye qui pèsent sur la tête de l'humanité. o minnu kɛlen do dɔnni ye bi hadamadenya kunna Tous ces cliquetis d'armes, nin kɛlɛkɛminɛnko mankan fɛn fɛn bɛ sen na cette fièvre de conquête, ni wulikajɔ minnu caaman filɛ nin ye minnu bɛ bi ɲɔgɔn kan kofɔ ces agressions brutales au mépris de la morale internationale, nin dantɛmɛ bingani minnu ni olu bɛ ka kɛ ni a tɛ kɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o danbe kɔnɔ au mépris du droit international, wa ni a bɛ kɛ fana diɲɛ sirigina ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sariyaw o sɔsɔli la au mépris du droit imprescriptible des peuples à disposer d'eux-mêmes, wa ni a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye fana ka ɲɛsin hakɛ ma hakɛ min ni yɛlɛmali tɛ se ka don o la abada ni o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw kɛli la k'u ka kow latigɛ u yɛrɛ ye ces violences extrêmes ni dantɛmɛ kɛwalew exercées à Cuba, ni o bɛ ka kɛ kuba jamana kan dans le sud-est asiatique, azigun o woroduguyan fanfɛ bolo ani a kɔrɔyan fanfɛ bolo furancɛ au Congo, Léo, kongo lewo jamana kan ces menaces peu honorables d'utilisation de la bombe atomique, ni farati minnu filɛ ni bonya tɛ a la ni o bɛ tali kɛ foron fiti olu cili la contre des peuples pacifiques, ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma minnu ye hɛrɛ mɔgɔw ye tout ce déchaînement de haine et d'appétit de puissance nin kɔniyali girinkajɔ minnu filɛ ani sebaya negew jirali ont assombré le climat international. o kɛra sababu ye ka dibi don diɲɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw la Les peuples du monde diɲɛ jamana kɔnɔdenw sont indignés de cette audace inouïe des forces d'agression olu dusukun kan ka minɛ don bi k'a sababu kɛ nin dantɛmɛ kariyaw ye bingani fangaw olu fɛ et de l'impunité dont elles bénéficient. ani ɲanginibaliya minnu ni u bɛ o minɛn kɔnɔ Fidèles
à sa politique de non-alignement. Ka kɛɲɛ ni a nɔrɔli ye a ka bɛrɛbɛrɛli sira la ni o tɛ tugunkɔ kofɔ. Hostile au colonialisme, Ka muruti boloda ka a ɲɛsin jɔnya ma, à l'impérialisme et au néocolonialisme. ka ɲɛsin wurunɛya ma ani jɔnyakura ko ma. La République du Mali Mali kanbe dénonce et fustige ces atteintes graves à la liberté et à la dignité des peuples a b'a fɔ a si la ni ka tila ka kɔni kɛ ka ɲɛsin ni bingani wale cɛjugu ma, ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ka kanabila ani u ka hɔrɔnya ma. et affirme sa détermination pleine et entière Wa a b'a ka cɛsiri dafalen a b'o jira kɛnɛ kan à prendre ses responsabilités, ko a n'a a jɔyɔrɔ ta, toutes ses responsabilités a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen dafalen au sein de l'organisation mondiale diɲɛ tɔn sinfonyalen kɔnɔ et au sein de l'organisation africaine ani golofina ka tɔn sinfonyalen kɔnɔ, pour qu'un terme soit mis le plus rapidement possible à ces pratiques dangereuses et barbares. walisa fu ka se ka siri joona joona ni dantɛmɛ walew cɛjugu bɛnbaliw la. Du haut de cette tribune, Nin gwala sanfɛ nous lançons un appel solennel pour qu'il soit renoncé à cette politique d'expansion et de conquête. an bɛ wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila walisa ban ka se ka kɛ ni bɛrɛbɛrɛli sira ma, bɛrɛbɛrɛli sira min ni a sinsinnen don yɔrɔw minɛli ani minɛli walankatali kan. Pour que soient prises en considération les aspirations des peuples, si petits et si faibles soient-ils. Walisa jateminɛ ka kɛ ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ka laɲiniw ma, o jamana kɔnɔdenw mana dɔgɔya cogo cogo, u barika mana dɔgɔya cogo cogo. La voie de la négociation, Sigikafɔ sira, de la recherche patiente et pacifique de la solution des différends gɛlɛya minnu bɛ yen fɛɛrɛ ka ɲini o la muɲuni kɔnɔna na ani nɔgɔya kɔnɔna na. est seule conforme à l'intérêt de tous les États et de tous les peuples du monde. O kelen pe de bɛ bɛn jamanaw bɛɛ lajɛlen ka nafa ma ani diɲɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka nafa ma. La politique de la force, Fanga bɛrɛbɛrɛli sira, la politique de la guerre, kɛlɛ bɛrɛbɛrɛli sira, qui ne profite qu'à des intérêts bien précis de certains groupes. o kɔni mɔgɔ si tɛ bɔ o ninnu ma fo ni a kɛra kulu damadamaw ye. Cette politique-là O bɛrɛbɛrɛli sira min filɛ o ye, a toujours abouti à la catastrophe. o furadama o bɛ laban ni kasara de ye. Pour cela même K'a ɲɛsin hali mɔgɔw yɛrɛw ma, qu'il la préconise, olu minnu bɛ ka a fɔ ko a sira ka boli, car les peuples finissent toujours par triompher. k'a masɔrɔ jamana kɔnɔdenw olu bɛ laban tuma bɛɛ lajɛlen de la ka se sɔrɔ. C'est ce message de raison, O jo cikan, de paix dans le monde, hɛrɛ diɲɛ kɔnɔ, que la République du Mali tient d'abord à faire entendre ko Mali kanbe b'a fɛ fɔlɔ o de ka mɛn, et espère qu'il sera effectivement entendu. ani a jigi bɛ a kan k'a fɔ ko o na lamɛn ko ka dafa. Historiens retiendront sans conteste, camarades, Dɔ fɔ tigilamɔgɔw ni na to u kɔnɔ siga tɛ a la n taamaɲɔgɔnw. la période qui s'est écoulée Wagati min ni o tɛmɛna entre septembre 1963 et septembre 1964, k'a daminɛ san 1963 o tulafin kalo ka n'a bila san 1964 o tulafin kalo la. comme l'année de démarrage décisif de l'industrialisation de la République du Mali. Ko o kɛra san ye san min ni o kɛra ɲɛta lakika san ye. Mali ladani sokow olu dabɔli san. Les réalisations déjà intervenues, Baara minnu ni olu sera ka kɛ kaban. la Sokoma à Baginda, Sokoma sigira sen kan Baginda. l'huilerie de Koulikoro, Kulikoro tuludilanyɔrɔ sigira sen kan. la chaîne des abattoirs frigorifiques, Bagan fagayɔrɔ sigira sen kan. l'usine de Granito, Granito fantogo sigira sen kan. ou en cours d'intervention, Wala baara minnu tɔ bɛ sen na. la sucrerie de l'Office du Niger, Sukarodilanyɔrɔ min bɛ kɔlɔn kɔnɔ. les rizeries, Malo sɛnɛyɔrɔ. la meunerie, Sumankisɛw bɛ bayɛlɛma yɔrɔ minnu na ka a kɛ mugu ye ka dumunifɛnw dilan ni a ye. l'usine de cigarettes et d'allumettes, Siramɔɲɔw ani takalaw bɛ dilan yɔrɔ min na. le combinat textile, Finiw bɛ dilan minɛn minnu na. la cimenterie, Faramugu dilanyɔrɔ. l'usine de céramique, Bɔgɔ dilanyɔrɔ. pour ne citer que celle-là, etc. Ka nin damadamaw fɔ a tɔ bɛ fururu. Ces réalisations O baara minnu kɛra représentent comme signification et comme portée un changement radical, total,
par rapport à l'époque coloniale, kɔrɔ minnu bɛ u la ka olu da kɛnɛ kan o de ye ka yɛlɛmali belebele ka o don yɛlɛmali min ye yɛlɛmali dafalen ka a sanga jɔnya wagati la par rapport à la situation exclusivement agricole de notre pays, ka a ɲɛsin an ka jamana a bɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnen min dɔrɔn na sɛnɛko nasira fɛ dont toutes les richesses, toutes les matières premières étaient drainées vers l'extérieur, ni o nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen a sɔrɔta kunfɔlɔw bɛɛ o kun bɛ dɔɔni ka taa ni u ye jamana kɔ kan et qui servaient de déversoir wa o kun bɛ kɛ bɔnyɔrɔ de ye au trop-plein d'articles manufacturés des pays d'Occident. ka a ɲɛsin farajɛla jamanaw olu ka bololafɛn dilayɔrɔw ma Cette ère nouvelle, ni wagati kura min filɛ nin ye cette aube éblouissante d'indépendance économique, nin kɛnɛ faranda manamanata min bɛ sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ ces perspectives radieuses, nin jigisigidon nataw ouvertes grâce au travail collectif acharné de notre peuple, minnu dayɛlɛla ka sababu kɛ jɛ ka baaraw ye jɛ ka baara kologiri min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔdenw fɛ grâce au travail d'explication et de mobilisation de notre parti, l'Union soudanaise RDA, ka a sababu kɛ wulikajɔ ani lafaamuyali baara minnu ni olu kɛra an ka bɛrɛbɛrɛli kuruga fɛ ni o ye USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga ye grâce à l'option socialiste du 22 septembre 1960, ka a sababu kɛ jɔsen ye jɔsen min sinsinnen don delakaya kan min bangena san 1960 ani 60 o tulafin tile 22 grâce aussi ka sababu kɛ fana à l'entraide fraternelle des autres pays, balimaya dɛmɛni minnu fana ni jamana wɛrɛ minnu ye o lase an ma auquel je me plais ici à rendre l'hommage qui leur est dû, o dɛmɛni min kosɔn a bɛ diya n ye yan u ni bonya min ka kan ka o ta k'a lase u ma ces perspectives radieuses-là, camarades, taamaɲɔgɔnw o dɔn nata jigisigikow méritent d'être saluées en ce jour de liesse populaire o barikadali ka kan ka kɛ bidenw na foroba ɲagali don comme une grande victoire, i n'a fɔ sebayaba comme une juste récompense de tous les sacrifices héroïques k'o kɛ i n'a fɔ lajalilan min ni a bɛ tali kɛ cɛsiri baaraba minnu ni olu kɛra consentis par les militants et les travailleurs de la République du Mali. o minnu kɛra tɔndenw ani baarakɛlaw fɛ mali kanbe kɔnɔna na Oh, il ne s'agit pas de sombrer dans une satisfaction béate, a kɔrɔ tɛ ko an ka bɔ ka bin nimisiwasa dantɛmɛ kɔnɔna na de déposer les armes et de se dépêcher de jouir des fruits de la victoire. ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka teliya ka ɲagali sebaya tɔnɔ ko la Il ne s'agit, nous l'avons dit, an y'a fɔ kaban k'a fɔ ko que d'un commencement. ko dɔ wɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ nin ye a ko worobilanjirɔ ye Seuls les jalons ont été opposés. La bataille de l'industrialisation, jusigilanw dɔrɔn de sigira fɔlɔ ladaniso sigili sen kan o kɛlɛ la bataille de la production sɔrɔ kɛlɛ est la bataille décisive du XXe siècle. o ye kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min bɛ kɛ fagarɔkɛ muganan na Et cette bataille-là ani o kɛlɛ min filɛ o ye est longue et dure. o ka jan ani a ka gɛlɛn Nous avons certainement commis et commettrons encore certainement des erreurs. siga tɛ a la fili dɔw ye an sɔrɔ wa siga tɛ a la fɛnɛ fili dɔw na an sɔrɔ fana Mais quel pays fait exception à cette règle? nka jamana jumɛn de bɛ yen min tɛ fili L'essentiel min nafa ka bon est de tenir ferme, o ye ko an jɔlen jijalen ka to de demeurer lucide et vigilant, ko an yɛrɛ kɔlɔsi ani an ka bɔ an yɛrɛ kalama de faire de l'analyse de chaque revers un tremplin pour de nouveaux succès, an binna yɔrɔ yɔrɔ la ka o kow sɛgɛsɛgɛ ka o kɛ sisɔrɔli kuraw olu kɛyɔrɔ ye de consolider sans cesse ses bases ka an ka jusigilanw ka olu barika bonya pour avancer d'un pas plus assuré. walisa ka taa ɲɛfɛ ni sendaɲɛ ye sendaɲɛ min bɛ jigisigi kofɔ Consolider ses bases ka jusigilanw banban pour la République du Mali k'a ɲɛsin mali kanbɛ ma signifie continuer d'accorder à l'agriculture toute la priorité qu'elle requiert. o ye ka sɛnɛ ka a ta ka a don ba la sɛnɛ ni fɛn fɛn ka kan gale ka o kɛ sɛnɛko ta fan fɛ Si j'ai commencé le bilan de cette année par le démarrage de l'industrialisation, ni ne ye ɲinan san kimɛli ka o daminɛ ka jatew bɔ jate minnu bɛ tali kɛ ladiyanisokow la c'est pour souligner la nouveauté de l'événement et sa signification profonde. a kun ye fɛn min ye kura ye nin ko la ka o jira ani kɔrɔ dumanba min bɛ a la Il n'en reste pas moins que toute l'attention du parti du gouvernement
a tɔ tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko min ye jantoli ye ka a ɲɛsin fanga ani bɛrɛbɛrɛli kuruga ma. Tous les citoyens jaloux du peuple vont vers l'amélioration, la diversification et la production agricole. Ani jamana kɔnɔdenw olu ka laɲini ye fɛn fɛn ye o bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka a ɲɛsin dɔ farali ma sɔrɔ kan fo kana a ɲɛsin sɛnɛ bolofaraw olu cayali. Mettre en place les structures socialistes là où elles n'existaient pas. Bolofara minnu bɛ tali kɛ dɛlakaya la ka olu sigi sen kan yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni a kun tɛ yen. Les parfaire là où elles existent. U bɛ yɔrɔ min na ka a tɔ la dafa yen. Améliorer, moderniser les techniques culturelles. Fɛlɛ minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ sɛnɛ na ka o fɛɛrɛw lakuraya ka dɔ fara u kundamaw kan. Introduire des variétés nouvelles. Ka sɛnɛfɛn kuraw ka olu ladon sɛnɛ la. Augmenter la production et la productivité. Ka dɔ fara sɔrɔ ani sɔrɔ cogoɲaw kan. Faciliter la commercialisation. Ka sanni feere nɔgɔya. Voilà ce qui a été fait depuis le 22 septembre 1963. A filɛ nin ye fɛn min kɛra kabini san 1963 o tulafin tile 22. Et en dépit de mauvaises conditions climatiques. Hali k'a sɔrɔ k'a fɔ ko banda lihala chartuw ko olu ma ɲɛ. Et de pluies tardives qui ont affecté le mil et le riz. Ani sanji minnu ni olu mana u natumana ni o ye dadigi kɛ malo ani ɲɔ na. Et de la rosette qui a attaqué les arachides. Ani baki min ni o sera tigaw ma. On a enregistré néanmoins une bonne récolte dans l'ensemble. Bakuruba la sumanw olu ɲɛna. Notre satisfaction est grande. An ka nimisiwasa o ka bon. De constater que la production du coton a battu tous les records. K'a ye k'a fɔ ko sɔrɔta kɔɔri la o tɛmɛna jatew bɛɛ kan. Atteignant une augmentation de 412% en 1963-64. Ko dɔ farala kan kɛmɛ naani ani 12 san 1963 kana bila san 1964 na. Par rapport à 1959. Ka o ta ko sanga san 1959 la. 15 763 tonnes de coton. Kɔɔri a kiriti 10,763 ont été commercialisées contre 6 400 tonnes en 1962. Olu feerela k'a sɔrɔ san 1962 la kiriti 6,400 dɔrɔn o de kun feerela. 105% de plus que les prévisions du plan. kɛmɛ ani duuru o de farala kan an tun ye minnu jate minɛ a bonyana ka tɛmɛ olu kan. Le rendement moyen à l'hectare. Befɛrɛn kelen kɔnɔna na fɔcogo wɛrɛ la tari kelen kɔnɔna na sɔrɔ hakɛma. Si l'on considère la culture sèche. Ni an bɛ dugukolo jalan kan sɛnɛfɛnw jate minɛ. Est de 300 kilos contre 200 précédemment. O ye kilo 300 ye. Fɔlɔfɔlɔ ta o kun ye kilo 200 ye. En certains endroits. Fan dɔw fɛ. Il atteint et même dépasse 3 tonnes à l'hectare. A bɛ kiriti 3 sɔrɔ befɛrɛn kelen tari kelen o kɔnɔna na kuma dɔw la yɛrɛ a bɛ tɛmɛ o kan. Notre satisfaction est grande également. An ka wasa ka bon fana. De voir les expériences tentées pour l'introduction de la canne à sucre et du thé couronné de succès. K'a ye k'a fɔ ko dɔnniyaw bɛ ka si filɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ mangala sɛnɛli bɛ se ka fara an bolo la ani te k'a ye k'a fɔ ko o kow bɛ ka ɲɛ an bolo. Le gouvernement a contribué au bon résultat de la campagne agricole. Fanga jɔyɔrɔ bonyana sumanw na suman minnu sɔrɔla san kɔnɔna na. En distribuant 30 000 charrues. Fanga ye misidaba 30,000 de tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. 3 000 hou. A ye sɛnɛkɛdaba 3,000 tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. 2 000 hers. Bɔgɔkurucilan 2,000. 2 800 pulvérisateurs. Serisirikɛla 2,800. 84 000 litres d'insecticides. Fɛnɲɛnama fagalan o tɔnwa 84. En faisant fonctionner également une quarantaine d'écoles saisonnières. Wa u ye kalanso 40 bɔ ɲɔgɔn ko ka o di minnu ni tuma olu bɛ kalan di mɔgɔw ma. En approfondissant l'encadrement rural. Ka dɔ fara fana cikɛlaw olu ka lakɔlɔsili la togodaw la. En poursuivant les travaux d'infrastructure et d'aménagement hydro-agricole. A taara ɲɛfɛ fana ni baaraw ye minnu bɛ yɔrɔw labɛnni kofɔ sɛnɛko ani jiko nasira fɛ. Des milliers d'hectares ont été aménagés. Tari 1000 sigiyɔrɔma caman olu labɛnna. Dans les diverses régions de la République. Kanbe a kafobolow caman kɔnɔna na. Des puits forêts. Kɔlɔnbaw senna. Des éoliennes mises ou remises en marche. Fiɲɛ bɛ toroko minnu lamaga ka ji ka o di walima ka yelen di olu caman fana labɛnna. Et il faut également saluer
comme un événement de grande portée, foli ka kan fana ka a ɲɛsin ko ma ko min ni o ye ko belebele ye. l'entrée en masse sur le champ de bataille de la production agricole et de l'aménagement du territoire de notre vaillante armée révolutionnaire et populaire. Mɔgɔw caman donnen ka kɛ kulu ye kɛnɛ kana na kɛnɛ min ni o bɛ ci kɛli ka o kofɔ ani jamana kɛnɛw labɛnni n'o bɛ ɲɛsin an ka jamana nantigiw ma, nantigi minnu ye jamana kɔnɔdenw ka nantigi ye na minnu bɛ yɛlɛmali kofɔ kow tagabolo la. De nos services de sécurité ani an ka lakana tigilamɔgɔw. et tout naturellement de nos jeunes de service civique. Ani ka fara o fana kan an ka sife minnu bɛ yen minnu bɛ fasodenɲumanya baaraw kɛ. Défendre avec acharnement Ka lafasali kɛ a kɛcogo bɛɛ lajɛlen na. les armes à la main, Ka kɛlɛkɛminɛnw to u bolo kɔnɔ. la patrie et ses conquêtes socialistes, Faso a n'a ka wulikajɔ min bɛ ta ka a ɲɛsin dɛlakaya ma. manier avec dextérité la daba du cultivateur. Ka daba minɛ ka a ŋanaya lamaga cikɛla ka daba kɔni. Voilà ce en quoi se distingue notre jeune armée et nos forces de sécurité. A filɛ nin ye cogo min na an ka sifinnantigi kulu ani lakana tigilamɔgɔw olu bɛ faranfasi cogo min na. Voilà ce qui les honore. A filɛ fɛn min bɛ u bonya. Voilà ce qui fait de nos soldats et de nos agents de sécurité les dignes fils de la République du Mali. A filɛ fɛn min bɛ an ka nantigiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw min bɛ u kɛ den hɔrɔnw ye Mali kanbe jamana tɔgɔ la. Consolider ses bases pour le Mali Ka jusigilanw banban Mali kosɔn. signifie encore accorder toute l'attention nécessaire au secteur socialiste d'État. O kɔrɔ ye ko ka jantoli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin bolofara ma, bolofara min sinsinnen don jamana tɔgɔla dɛlakaya kan. Aux sociétés et entreprises d'État Faso cakɛdaw olu ma, qui, avec l'agriculture et l'élevage, o min ka fara bagangɛn ani cikɛ kan, sont les instruments indispensables de l'accumulation du capital national. olu kɔni ye baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bɛ ka sababu ye manankun mantolaka ka sinsin De la réalisation des objectifs kuntilennaw waleyali la. de notre premier plan quinquennal de développement économique et social. An ka fɛɛrɛ bolodalen fɔlɔ min bɛ tali kɛ san 5 la yiriwali la mɔgɔya ani sɔrɔ la. À cet égard, Ka ɲɛsin o de ma, les activités de la SOMIEX, Somiaksi ka baaraw qui peut être considérée comme le pivot du secteur d'État actuel, ni o jateminɛlen bɛ k'o kɛ bolofara ye bi, bolofara min n'o bɛ sanfɛ jamana bolo. ont pris plus d'ampleur, Olu ye yanganba de ta. tout en assurant à l'extérieur la commercialisation de notre production. O bɛ kɛ sababu ye jamana kɔkanna na an ka sɔrɔtaw ka olu don sanni feere kɔnɔ. Et à l'intérieur, l'approvisionnement des populations Jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw a bɛ kɛ sababu ye ka balo lase u ma. en les mettant à l'abri de toute privation et de toute spéculation. A bɛ u tanga dɔ farali la fɛnw sɔngɔ kan ni ka tila fɛnɛ ka u tanga u balili la dumuni sɔrɔli la. La SOMIEX a pu réaliser cette année un bénéfice en accroissement de 52% sur celui de l'exercice précédent. Somiaksi sera ka min kɛ ɲinan san kɔnɔ. A ye tɔnɔ min sɔrɔ yiriwali la ɲinan san kɔnɔ na kɛmɛ dɔya o ye 52 ye ka tɛmɛ san tɛmɛnen kan. Ces résultats remarquables O jaabi ɲuman jɔnjɔn minnu sɔrɔla permettent une fois de plus à la SOMIEX o bɛ a to fana Somiaksi de contribuer de façon importante au financement de notre budget d'équipement ale ka jansali kɛ ka a ɲɛsin an ka fusuku ma, fusuku min bɛ tali kɛ minɛnkow la. avec une participation de l'ordre du demi-milliard. Wa o bɛ u sen don o baara la ka se kundama ma, kundama min ni o bɛ tali kɛ wuluma tilancɛ la. La pharmacie populaire, Jamana kɔnɔdenw ka furafeere cakɛda avec ses 20 succursales ani a bolofara 20 et ses 22 dépôts de médicaments, a n'a ka furabilayɔrɔ 22, a réalisé cette année un chiffre d'affaires double de celui de 1962. ale ye baara kɛ nafolo kasabe min na o cayara siɲɛ 2 ka tɛmɛ nafolo la tun bɛ munumunu min cɛla ka bɛn ni san 1962 ye. En pratiquant des prix populaires, Ka sɔngɔw sigi sen kan, sɔngɔ min ye jamana kɔnɔdenw ka sɔngɔ ye. la pharmacie populaire démontre, s'il en est besoin, Jamana kɔnɔdenw ka furafeereyɔrɔ a bɛ min jira nin yɔrɔ la yan ni kun bɛ a la k'a fɔ qu'il est possible de promouvoir une politique sociale et de réaliser des bénéfices. ko cogo bɛ se ka kɛ ka bɛrɛbɛrɛli sira sigi sen kan min bɛ hadamadenya kofɔ
ani fana ka tɔnɔw sɔrɔ. Quant à l'énergie du Mali, Ka ɲɛsin yelen funti cakɛda ma Mali gɔlɔminko ma. support de notre industrie naissante, Ni o ye an ka ladaniso bangetɔ jigi ye. elle a dans son domaine su faire face au développement sans cesse croissant de la demande d'énergie. A ka bolofaraw kɔnɔna na a sera ka a ɲɛsin laɲiniw ma laɲini minnu ni dɔ bɛ fara o kan tuma bɛɛ lajɛlen na. Par rapport à 1959, Ka sanga san 1959 la. la production d'énergie s'est accrue de 50%, Yelen ko n'o ye gɔlɔminko ye dɔ nana ka na fara o kan kɛmɛdɔya 50, celle de l'eau de 52%, ji ta fanfɛ kɛmɛdɔya 52, le chiffre d'affaires de 85%. u bɛ munumunu nafolo min cɛla baara kɔnɔna na kɛmɛdɔya o kɛra 85 ye. On peut dire d'ores et déjà An bɛ se k'a fɔ kaban ko que les objectifs du plan en ce qui concerne l'énergie du Mali ko kuntilenna min tun bɛ an ka fɛɛrɛ bolodalen na ka a ɲɛsin yelen funti cakɛda la ni o ye faso ka gɔlɔmi ye. ont été atteints avant terme. O laɲiniw bɛɛ sɔrɔla ka taa sɔrɔ a tuma yɛrɛ ma se. Enfin, K'a kuncɛ l'Office du Niger a su mobiliser judicieusement les immenses ressources humaines et matérielles kɔlɔn kɔnɔna o sera ka wulikajɔ kɛ a tuma ani a wagati kɔnɔna na k'a bɛn nafasɔrɔ sira minnu bɛ minɛnko ani hadamadenya sira fɛ mises à sa disposition. minnu bilalen bɛ a ka bolo kan. L'entreprise, Cakɛda dont la gestion était pratiquement toujours déficitaire à l'époque coloniale, min ni a ka marali tuma bɛɛ lajɛlen na a tun bɛ bin de jɔnyafin wagati la. déficit avoisinant le milliard avant l'indépendance, Bin tun bɛ kɛ nafolo min na o tun bɛ surunya wuluma kelen na ka kɔn yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ. l'entreprise parviendra cette année, Cakɛda in a bɛna se ɲinan san kɔnɔna na. pour la première fois, Ni na kɛ a siɲɛ gale ye grâce aux efforts de la direction des travailleurs, k'a sababu kɛ cɛsiriw la cɛsiri min ni a bɛ bɔ baarakɛlaw ka lasinida yɔrɔ. à une gestion équilibrée. Ka na ni mara ye mara min ni o basigilen don. Sa production actuelle de riz de coton d'excellente qualité A ka sɔrɔta ye min ye sisan kɔɔri ani malo la minnu ni o si ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. est recherchée sur les marchés extérieurs O ɲininen don kɔkan jamanaw dɔgɔfiyaw kɔnɔ. et constitue une source appréciable de revenus pour la République du Mali. Wa olu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdaw ye minnu nafa ka bon Mali kan bɛɛ ma. Bien d'autres sociétés et entreprises d'État ont accompli avec honneur la mission qui leur a été impartie. Cakɛdaw caaman bɛ yen faso tɔgɔ la baara min kalifara u ma u y'o baara dafa ni bonya ye. Il ne m'est pas possible de les citer toutes N tɛ se ka n da se olu bɛɛ lajɛlen ma dans cet examen forcément rapide de leurs activités. ka ɲɛsin nin kimɛli teliman ma min bɛ tali kɛ u ka baarakɛlenw na. Il s'agit ici d'aller à l'essentiel, Min ko dɔ yan o ye ka i ɲɛsin a la kumabaw ma à l'élément nouveau et significatif. ka ɲɛsin fɛn kura ma kɔrɔbɛ min na. Cependant, il importe O n'a ta o ta a nafa ka bon que les sociétés et entreprises d'État ko cakɛdaw ani baarakɛyɔrɔ minnu bɛ faso tɔgɔ la qui présentent des faiblesses, barikantanya bɛ minnu na des insuffisances dɛsɛyɔrɔw bɛ minnu na ou dont la gestion est simplement équilibrée, minnu ni olu ka marali ni o ye damakɛɲɛ dɔrɔn kɔnɔna na. il importe que ces sociétés et entreprises se ressaisissent sans délai A nafa ka bon ko o cakɛdaw ni o baarakɛyɔrɔw u ka u yɛrɛw latilen joona joona pour jouer pleinement le rôle dynamique qui doit être le leur dans l'économie nationale. walisa jɔyɔrɔba min bɛ yen min ka kan ka kɛ olu jɔyɔrɔ ye jamana sɔrɔ kɔnɔna na u ka o fa. La médiocrité ne saurait être tolérée dans le secteur d'avant-garde. Nimisi wasabaliya diɲɛ tɛ se ka kɛ ni u ye bolofaraw la bolofara minnu ye bolomadayɔrɔ ye. Consolider ces bases pour la République du Mali signifie également Ka jusigilanw banban Mali kan bɛ ta fan fɛ o kɔrɔ ye fana ko mettre l'accent sur l'extension nécessaire de son infrastructure routière. a ka nafasɔrɔ siraw ka sinsin kɛ olu walankatali kan nafasɔrɔ sira minnu bɛ tali kɛ sirakow la Fluviale et aéronautique. jikanaw la ani sanfɛlaw la fiɲɛ kana la. Actuellement, An bɛ don min na i n'a fɔ bi plus de 700 km de routes ont été bitumées sira a kuden 770 bɔ ɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra manaji ye. contre 300 en 1961.
san 1961 na kuden 300 dɔrɔn de kun bɛ yen. Et il est tout à fait raisonnable ani a bɛnnen don k'a fɔ de penser que les 1500 km prévus pour 1966 ka miiri k'a fɔ ko kuden 1500 min ni o bolodalen bɛ ka bɛn ni san 1966 san ye le seront effectivement. siga tɛ a la o bɛna kɛ k'a dafa. Les travaux réalisés en 1963-64 baara minnu ni o kɛra ka daminɛ san 1963 ma kana bila san 1964 ma ou en cours walima minnu bɛ sen na concernent o bɛ ɲɛsin l'élargissement, le bitumage de la route Bamako-Ségou, o bɛ ɲɛsin dɔ farali la sira kan sira min bɛ bɔ Bamako ka taa Segu ani manaji dali o sira kan l'aménagement et le bitumage de la route Bougouni-Sikasso-Zégoua, frontière Côte d'Ivoire, sira min bɛ bɔ Buguni ka taa Sikaso ka taa Zégoua min ni o filɛ nin ye an ni Côte d'Ivoire jamana dancɛ la o sira dilanni ani manaji kɛli o kan et la construction du pont de Koro. ani Koro sen jɔli Les routes Sianso, Kemparana, Kuchala, sira minnu bɛ ka bɔ Sianso ka taa Kimparana ka taa Kucala Bla, Kuchala, Bamako, Koulikoro, sira min bɛ ka bɔ Bla ka taa Kucala sira min bɛ ka bɔ Bamako ka taa Kulikoro Kabara, Tombouctou. sira min bɛ ka bɔ Kabara ka taa Tombouctou L'ensemble de ces travaux nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen faralen o ɲɔgɔn kan s'élève à 4 milliards 750 millions de francs maliens. o bɛ bɛn Mali wari a wuluma 4 ani kɛwulu 750 ani 50 ma Il convient de citer également au niveau de l'aéronautique a bɛ bɛn fɛnɛ da ka se pankurunko o nasira ma la confection de 2 nouvelles pistes d'atterrissage à Nioro et Yelimane. pankurujigi kɛnɛ kura 2 olu bɛna labɛn Ɲɔrɔ ani Yelimane. L'importance de l'extension de notre réseau national, dɔ farali an ka faso kulu kan tant au point de vue de l'interpénétration des hommes et des idées, adamadenw olu doncogo ɲɔgɔn na ani hakiliw kolonsɔncogo ɲɔgɔn na qu'au point de vue du développement économique général n'échappe à personne. ka a ɲɛsin yiriwali ma sɔrɔ ta fanfɛla la bakurubaya la o ye fɛn ye min ni a dogolen tɛ mɔgɔ si la Consolider ses bases pour la République du Mali ka jusigilanw banban Mali kanbe tɔgɔ la signifie enfin o kɔrɔ ye k'a kuncɛ ko tenter de parvenir à une connaissance aussi exacte que possible, aussi précise que possible, de toutes ces richesses nationales, humaines et matérielles. ka fɛrɛ bɛɛ kɛ walasa min ye dɔnniya dafalen ye n'a bɛ se ka pereperelatigɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka a ɲɛsin nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ adamadenya ani minɛnkow olu sira fɛ Cerner de près la réalité ka ko tiɲɛ ka a dɔn i kɔrɔ pour pouvoir ensuite faire des projections audacieuses, mais sûres dans l'avenir. walasa ka jateminɛw kɛ kariya yɛrɛ kɔnɔna na nka fɛn minnu bɛ yen ni da bɛ kɛ olu la don nataw kɔnɔna na Telle est la condition de réussite de toute planification rationnelle. nin kɔni ye sartu de ye sartu minnu ni o bɛ dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin fɛn bolodalen bɛnnenw bɛɛ lajɛlen ma À cet égard, ka ɲɛsin o de ma notre jeune service national de la statistique, an ka cakɛda kuranin min bɛ yen ka a ɲɛsin bolodali ma puissamment aidé par le parti et le gouvernement, min dɛmɛnen don kosɛbɛ kosɛbɛ bɛrɛbɛrɛlikuruga ani fanga fɛ est en train d'accomplir un travail d'importance majeure o bɛ a la ka baara belebele de kɛ et nous fondons beaucoup d'espoir sur la grande enquête agricole ani an jigi dalen bɛ o kan fɛn caman na a bɛna sɛgɛsɛgɛliba min kɛ cikɛta fan fɛ menée actuellement sur l'ensemble du territoire national. min bɛ ka kɛ sisan jamana duguw bɛɛ lajɛlen na Disposer de données économiques et précises ka jatedenw jɛlenw sɔrɔ minnu pereperelatigɛlen don est indispensable pour une utilisation rationnelle de nos richesses et de nos efforts o wajibiyalen don walisa an ka nafolomafɛnw olu bɛ se ka labaara a cogo la n'an ka baarakɛtaw et il faut dire que dans ce domaine complètement négligé par la colonisation, an ka kan k'a fɔ ko o bolofara kɔnɔna na o min kɛra bolokɔfɛ fɛn yɛrɛ dafalen ye jɔnya wagati la tout reste à faire par nous-mêmes. an ka kan ka segin fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka a kɛ an yɛrɛ ye Camarades, c'est notre parti, l'Union soudanaise RDA. n taamaɲɔgɔnw n'a y'a sɔrɔ an ka bɛrɛbɛrɛlikuruga ni o ye USRDA ye Si notre gouvernement ni an ka fanga accorde tant d'importance à la production, ni o bɛ ka nafaba de don sɔrɔ la tant d'importance à l'industrialisation, n'a bɛ nafaba de don ladani sokow la ce n'est pas, bien entendu,
pour le vain plaisir d'exhiber des statistiques triomphales, a kun tɛ gwanzana dɔrɔn ka se ka bolodali gwanzanw ka olu jira min b'a jira k'a fɔ ko an sera k'an ye ɲɛ sɔrɔ, de montrer à des visiteurs des usines, ka fantogow ka olu jira kunfan bɔlikɛlaw la, de jouer aux apprentis sorciers du développement pour le développement. ka an yɛrɛ nɛgɛn na yiriwali ko kumaw ye yiriwali ta fan fɛ. Non. Ayi, Si nous nous sommes entièrement mobilisés ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ pour changer coûte que coûte, walisa ka yɛlɛmali don cogo bɛɛ lajɛlen na, vaille que vaille, a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma, les mauvaises conditions économiques actuelles, ka yɛlɛmali don lihalajugu minnu bɛ yen sɔrɔ ta fan fɛ bi, archaïques et désuètes, minnu ye fɔlɔkow ye ni tɛmɛ kɛra u kan. c'est que nous avons comme objectif O kɔrɔ ye nin ye ko kuntilenna min bɛ an na et comme idéal ani ŋaniya min bɛ an na, de changer l'homme o ye ka adamaden yɛlɛma en changeant ses conditions matérielles d'existence. ani ka yɛlɛmali don a ka ɲɛnɛmaya la minɛnko ta fan fɛ. En cela, O de la nous de l'Union soudanaise RDA, an minnu bɛ USRDA kɔnɔ, nous demeurons fidèles an bɛ to kantigi ye. à toute la tradition humaniste Tagabolo fɛn fɛn de bɛ laadalako la min sinsinnen don adamadenya kan, an bɛ t'o kan, et scientifique du socialisme, ani minnu bɛ dɔnni kofɔ dɔnni minnu ni olu sinsinna ye dɛlakaya ye. aux idéaux les plus élevés de l'humanité progressiste. Hakilinaw la hakilina minnu ni olu kɔrɔtalen don kosɛbɛ, min bɛ adamadenya ɲɛta kofɔ. Il s'agit là d'une tâche grandiose et délicate, Baara de ko dɔ ɲa, baara min ni a ka bon wa ni kɔlɔsi ka kan ka kɛ ni a ye. d'autant plus délicate que nous avons hérité d'une société Baara min ni a jantoli barika ka bon, an ye min sɔrɔ tiɲɛ ye sigida dɔ la. marquée par des dizaines d'années de dépersonnalisation coloniale, Sigida min ni dankari kɛra a la san tan sigiyɔrɔma caman, u bɔli la mɔgɔya yɛrɛ sawura la ka sababu kɛ jɔnya ye. par des siècles d'oppression féodale, San kɛmɛ kɛmɛ sigiyɔrɔma caman papali la, papali min bɛ fangafin kofɔ. par les tares et les stigmates cumulés de ces deux systèmes. O kange fila minnu ni olu kɛra sababu ye ka na ni fiɲɛw ani ɲugutɔ ko minnu ye. Rien d'étonnant dès lors O la fosi tɛ yen tuguni min ye kabako ye. que nous ayons accordé une attention passionnée à l'éducation. Ko an ye jantoli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka a ɲɛsin kalanko ma. La réforme de l'enseignement est intervenue Yɛlɛmali min ni o nana ka na don kalanko la, pour faire pénétrer dans les esprits les nouvelles conceptions de la vie, walisa faamucogo kura minnu bɛ ɲɛnamaya la ka o ladon adamadenw hakili la. l'amour de la patrie, Faso kanu, l'amour de l'humanité, adamadenya kanu, la foi dans le progrès. limaniya ɲɛta la. En un mot, toutes les conceptions socialistes. Dakuruɲa kelen na miirina fɛn fɛn de bɛ ka a ɲɛsin dɛlakaya ma. La réforme de l'enseignement Yɛlɛmali min donna kalanko la, a cette année étendu ses effets bénéfiques à l'ensemble de notre système scolaire. ɲinan san kɔnɔ o ye a nafa walankatan ka a ɲɛsin an ka kalanko kange bɛɛ lajɛlen ma. Le changement qualitatif radical dans les programmes Yɛlɛmali dafalen ɲuman min ni o donna ɲɛwalankow la, s'accompagne d'un changement quantitatif dans les effectifs. min bɛ fara o kan o ye yɛlɛmaliw ye hakankow olu ta fanfɛla la. Plus de 124 000 élèves A ka ca ni kalanden 100,000 ani 24,000 ye. ont suivi en 1963-1964 les cours de l'enseignement fondamental du premier cycle, Olu ye dugumakalan kunfɔlɔw sɔrɔ san 1960 ani 3 ka na bila san 1964 contre 54 000 en 1959. k'a sɔrɔ san 1959 ani la dugumakalan kunfɔlɔ sɔrɔbagaw olu tun ye mɔgɔ 50,000 ani mɔgɔ 4,000 ye. Plus de 13 000 élèves ont bénéficié du deuxième cycle fondamental A ka ca ni kalanden 10,000 ani 3 ye minnu ye kalan sɔrɔ ka bɔ dugumakalan kun filanan na, contre 8 000 en 1962. k'a sɔrɔ san 1952 ani 2 la minnu ye dugumakalan kun filanan sɔrɔ o tun ye mɔgɔ 8,000 ye. Presque 1 millier d'étudiants et de stagiaires poursuivent leurs études à l'extérieur Kalanden kɔrɔbalenw minnu bɛ taa mɔgɔ 1,000 bɔ ɲɔgɔnko la ani minnu ye degenidenw ye, olu bɛ ka u ka kalanw kɛ jamana kɔ kan contre un chiffre vraiment dérisoire avant l'indépendance. ka kɔn jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛ ni o hakan kun fɔra yɛrɛ o tun ye maloyako ye. Plus de 360 millions de francs maliens A ka ca ni Mali wari a kɛwulu 360 ye ont été consacrés en 1963 à 1964
à l'achat de livres et fournitures par le gouvernement. O nafolo kasabi tara san 1960 ani saba ani san 1964 ani nani walsa ka livre kafaw sanni oye ani kalanga minan taw fanga fɛ contre 8 millions en 1959. k'a sɔrɔ san 1959 nafolo kasabi min tara o wagati la o tun bɛ bɛn kɛ wulu 8 dɔrɔn de ma. 2 millions de cahiers ont été distribués gratuitement aux enfants. kalandenw bɛ sɛbɛnni kɛ gafe min kɔnɔ o kɛwulu 2 bɔ ɲɔgɔn ko o dira fu la denmisɛnninw ma contre 300 000 en 1959. k'a sɔrɔ san 1959 la 300 dɔrɔn de tun dira. Plus de 331 000 livres scolaires. a ka ca ni kafaw ye kafa minnu ye kalandenw olu ta ye o 300 ani 30 ani 1000 distribués également contre 15 000 en 1959. olu fana nana kana tila kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ san 1959 50 dɔrɔn de tun don. Rien d'étonnant non plus. foyi tɛ yen tuguni min ye kabako ye. Eu égard à nos objectifs de libération totale de l'homme. ka kɛɲɛ ni an ka laɲiniw ye laɲiniw minnu ni o bɛ tali kɛ adamaden a hɔrɔnyali dafalen na. Et d'éclosion de toutes les beautés cachées en lui. ani fɛn cɛɲumanw ye adamadenw na olu bɛɛ lajɛlen ka ci kɛnɛ kan. Si l'année écoulée a été marquée sur le plan de la culture, n'a kɛra k'a fɔ ko san tɛmɛnen ni o kɛra fɛn ye fɛn min ni o jɔyɔrɔ bonyana lɔnniko sira fɛ. par cette magnifique semaine de la jeunesse, k'a sababu kɛ nin dɔgɔkun cɛɲumanba min filɛ nin ye sifinw tɔgɔ la. création originale de la révolution malienne, ni o ye fɛn min ni a ladana a basun yɛrɛ la an ka jamana a ka tagabolo yɛlɛmali fɛ. cette semaine de la jeunesse, nin sifinw ka duwakun min filɛ nin ye dans les pièces de théâtre, ɲɔgɔlɔnbaw la les ballets, jama ka jɛ ka dɔnkɛ la les chants dɔnkiliw la ont atteint une plénitude, olu ye dafalenya kundama sɔrɔ. un niveau qui témoigne de la capacité de notre jeunesse o ye kundama sɔrɔ kundama min bɛ an ka sifinw ka seko ka o jira à assumer un art nouveau, ka se ka kusanya kura ka o da kɛnɛ kan une conception nouvelle de la vie ɲɛnamaya a faamucogo kura k'o da kɛnɛ kan et des rapports sociaux à la mesure de l'homme nouveau, ani jɛɲɔgɔnyaw mɔgɔnya sira fɛ min bɛ bɛn mɔgɔ kura ma bâtisseur de la société socialiste. min ye sigida sigibaga ye sen kan sigida min ni a sinsinnen do dɛlakaya kan. Nos artistes nationaux, an ka kusayanlandi faso kɔnɔ yan qui ont également remporté le premier prix au Théâtre des Nations à Paris, olu ye lajali fɛn fɔlɔfɔlɔ sɔrɔ jamanaw olu ka ɲɔgɔlɔnbɔ la Paris. mettent leur grand talent au service exclusif de la révolution du peuple. olu bɛ u ka dɔnko ka o bila jamana ka yɛlɛmɛbolo baara de la. Rien d'étonnant fosi tɛ yen tuguni min ye kabako ye. à ce que nous ayons cette année encore consacré tant de soins à la santé des populations, ko an ka a ye tuguni ɲinan san kɔnɔ ko an ye nin baara ninnu bɛɛ kɛ ka a ɲɛsin malikaw ka kɛnɛyako ma. tant de soins à leurs loisirs, k'an seko bɛɛ kɛ u ka diɲɛɲekow la. tant de soins à la construction de logements décents. ka an seko bɛɛ lajɛlen kɛ so ɲumanw olu jɔli la. Rien d'étonnant fosi tɛ yen min ye kabako ye tun. à ce que les travailleurs de la République du Mali ka d'a kan mali kanbe baarakɛlaw aient consenti cette année encore tant de sacrifices. olu ye u yɛrɛ di kosɛbɛ baara ma. Si nos travailleurs ni an ka baarakɛlaw acceptent des diminutions de salaire, olu sɔnna dɔ ka bɔ u ka saraw la. alors qu'ailleurs les syndicats déclenchent des grèves pour leur augmentation, ka taa sɔrɔ fan wɛrɛw fɛ lafasalitɔnw olu bɛ furukufurukuw kɛ ka baarabilaw kɛ walisa dɔ ka fara u ka saraw kan. c'est que nos travailleurs connaissent parfaitement les nécessités de la construction nationale, o b'a jira k'a fɔ ko an ka baarakɛlaw bɛ a dɔn kosɛbɛ fɛn min ka kan ka kɛ walisa jamana ka jɔ. le prix à payer pour la liberté et la dignité. fɛn min ka kan ka kɛ walisa kanabila ani hɔrɔnya u ka sabati. C'est que nos travailleurs, o kɔrɔ ye ko an ka baarakɛlaw groupés au sein de l'Union nationale des travailleurs du Mali, minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye min bɛ an ka faso baarakɛlaw kofɔ. savent que le pouvoir politique en République du Mali olu b'a dɔn k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛli fanga mali kanbe kɔnɔna na est un pouvoir populaire, ko o ye jamana kɔnɔdenw ka fanga de ye. que l'État est l'État du peuple, ko kafo o ye jamana kɔnɔdenw ka kafo ye. que toute son action
tend à créer les conditions objectives de l'élévation du niveau de vie du peuple, ko a ka baara bɛɛ lajɛlen de bɛ ta ka a ɲɛsin cogo bɛnnen na dɔ farali la jamana kɔnɔdenw olu ka ɲɛnamaya kundama kan. à créer les conditions objectives de son bonheur, tant matériel que spirituel. Ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan min bɛ se ka a to a ka hɛra o ka se ka walankata diinako ta fan fɛ ani bololafɛnko ta fan fɛ. Parti du peuple, jamana kɔnɔdenw ka bɛrɛbɛrɛli kuruga au service exclusif du peuple. min bɛ baara la jamana kɔnɔdenw dɔrɔn ye. Tel est, telle demeure notre glorieux parti, l'Union soudanaise RDA. O de ye wa o de bɛ to an ka bɛrɛbɛrɛli kuruga nɔrɔma USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga. Cette confiance absolue du peuple en son parti O danaya kelen pe min filɛ o ye jamana kɔnɔdenw bolo ka ɲɛsin u ka bɛrɛbɛrɛli kuruga ma en ses dirigeants ka ɲɛsin a ka ɲɛmɔgɔw ma. fait une obligation à chaque militant de l'Union soudanaise RDA O bɛ a wajibiya tɔndenw bɛɛ kelen kelen kan USRDA kɔnɔ de donner le maximum de lui-même pour la cause des masses, ko a ka yɛrɛ seko damajira bɛɛ kɛ jama bɛɛ lajɛlen kosɔn. de cultiver en lui-même les vertus d'abnégation, de sacrifice, de dévouement, d'amour ardent et désintéressé du peuple. Yɛrɛdili danbew ka olu kɛ a yɛrɛ la ani jijali ka kanuya yɛrɛ yɛrɛ k'o kɛ a kɔnɔ kanuya min ni a dulonnen tɛ fɛnko la jama bɛɛ lajɛlen kosɔn. Cette confiance fait obligation à chaque militant, O danaya o bɛ a wajibiya tɔndenw bɛɛ ma à quelque niveau qu'il se trouve, a mana kɛ kundama o kundama na d'approfondir ses connaissances politiques et idéologiques, a ka dɔ fara a ka dɔnniyaw kan bɛrɛbɛrɛliko o nasira fɛ ani kuntilennaw nasira fɛ d'enrichir sa personnalité, ka dɔ fara a yɛrɛ ka mɔgɔya kundama kan. de développer toutes ses qualités révolutionnaires, Jogo ɲuman minnu bɛ a la yɛlɛmali o ta fan fɛ ka caman fara olu kan bref, ka kuma fɔ ka surunya. cette confiance fait une obligation à chacun de nous O danaya o bɛ a wajibiya an bɛɛ kelen kelen kan de devenir un soldat aguerri, rampé et de se mettre inconditionnellement, de jour et de nuit, en sa personne et en ses biens, au service de la grande et noble cause socialiste. ka kɛ kɛlɛkɛcɛ jolen ye min labɛnnen don cogo bɛɛ lajɛlen na ka a yɛrɛ bila dɛlakaya o ka baara la o baara min ye baara senuman ye sartu foyi tɛ a la su fara tile kan a yɛrɛ ni a bolofɛnw Face à ce peuple ka a ɲɛsin o jamana kɔnɔdenw ma qui se forge min ni o bɛ ka labɛn et se purifie à travers ce labeur et ce sacrifice, min ni a bɛ k'a yɛrɛ saniya a ka baara belebelew ani a ka yɛrɛ diliw fɛ face à cette force invincible ka ɲɛsin o fanga ma se tɛ sɔrɔ min kan que constitue la conscience du peuple mobilisé o min ye jama wulili ka jɔ o ŋaniya ye face à la noblesse et à la grandeur de nos objectifs. ka kɛɲɛ ni an ka kuntilennaw o saniya ani u bonya ye Comme elle apparaît mesquine, dérisoire et misérable, toute complaisance à l'égard de ceux qui placent leurs intérêts personnels au-dessus de l'intérêt national. i n'a fɔ a ye cogo fɛ a ka misɛn kɔliko don fɛn cɛjugu don mɔgɔ o mɔgɔ ni olu de bɛ a ɲini k'a fɔ ko u yɛrɛ kunnin ka nafa ko u na o makara o nafaw ka olu bila bɛɛ lajɛlen ka nafa sanfɛ. En ce 4e anniversaire de notre libération, an hɔrɔnyali o sankunbɛn naaninan in kɔnɔna na nous, militants de l'Union soudanaise RDA, an minnu ye USRDA a tɔndenw ye nous avons la certitude a jɛlen bɛ an ma ko que nos efforts et nos sacrifices ko an ye baara ni yɛrɛdili minnu kɛ seront couronnés de succès, ko olu na sabati que nous aurons suffisamment de cette force et de cette foi ko an na caman sɔrɔ ka bɔ o fanga ani o limaniya yɔrɔ qui soulève les montagnes pour bâtir une société socialiste où chacun aura droit à ce qu'il mérite. min bɛ kuluw kɔrɔta walisa ka sigida sigi sen kan sigida min sinsinnen don dɛlakaya kan sigida min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛna i niyɔrɔ sɔrɔ i ni min ka kan Tout ce qu'il mérite, i ni fɛn fɛn ka kan où tous jouiront des fruits délicieux du travail et de la connaissance. bɛɛ lajɛlen bɛna ka na bɔ baara ninnu ma baara min ni o ye dɔnniya o nafa ye Excellences, mesdames, messieurs, honorables invités, maabaw cɛw ani musow bonya dalen bɛ maaba minnu kan camarades de l'Union soudanaise RDA, an taamaɲɔgɔn minnu bɛ USRDA kɔnɔ voilà donc le message. cikan de filɛ nin ye Au nom du bureau politique, bɛrɛbɛrɛli sɛbɛnda tɔgɔ la à l'aube de la 4e année de notre indépendance,
je me devais de vous apporter. Anga yerema horanya tali sankumbe nanina kenebonda fe. Ntunka ganka ni ci de lase auma. Et permettez-moi de dire pour terminer, Ayato ngani fo walsa ka bokmana. vive l'amitié et la paix entre tous les peuples du monde. Teriya ni hera ka nyanamaya. Diɲɛ mɔgɔw bɛɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Vive la solidarité des peuples d'Afrique, d'Asie, d'Amérique latine. Ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɛnamaya. Golofinakaw, Azi gun ani Ameriki woroduguyan fanfɛ bolo. Vive l'unité africaine. Golofinaka kelenya ka ɲɛnamaya. Vive la République du Mali. Mali kanbe o ka ɲɛnamaya. Min ye an ka jamanakuntigi Modibo Keyita, tiɲɛ ka fisa kuma ba tɛ yen k'a fɔ nka an bɛ fitinin min fɔ o de filɛ nin mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nin kuma mɛn i sigilen hali n'i ma bɔ i nɔ na i b'a fɔ ko Modibo Keyita a ka yafa Mali ma, a su ka yafa Mali ma, a kɔmɔgɔw fana ye minnu ye, a somɔgɔ minnu bɛ yen k'u ka yafa Mali ma. N tɛ n tɔɔrɔ kan kali dɛ. N bɛ segin karamɔgɔ Banba ka kuma kan don min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ isipiriki kɔnɔna na a don Dawuda Tegete tun bɛ kɛnɛ kan. Karamɔgɔ Banba ko tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kan, ɲani fɛn fɛn bɛ Mali kan, an bɛ kamanagan fɛn fɛn na ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ, ko Modibo Keyita ɲama de bɛ an na, a ɲama a hakɛ ko o de bɛ an kan. O kuma o ye tiɲɛ ye dɛ, ne dalen b'o la. Kabini Modibo Keyita a sara don min na fo ka se bi ma an ma hɛrɛ sɔrɔ. Kabini Modibo Keyita a minɛna don min na fo ka na se bi ma an ma hɛrɛ sɔrɔ. Nin kɛnɛ kan yan Amadu Jikɔrɔni n bɛ tasibila kɛ k'a lase a ma. A y'a fɔ a ka lajɛ dɔ fana o sen fɛ ko Musa Tarawele, Général Musa Tarawele min ɲɛnama don fɔlɔ fo ka se bi don in ma ni o ye 2019 o kungogɛ ye. Musa Tarawele a ɲɛnama don. Amadu Jikɔrɔni y'a fɔ ko Musa Tarawele k'a ye kungoba de kɛ dɔfɔ kɔnɔna na ka ɲɛsin Mali ma. Crime historique. Ka d'a kan ko Musa Tarawele a ye kafo jaso min kɛ Modibo Keyita la san 1968 o nɛnɛ b'a tile 19 na le 19 novembre 1968. Ça a été un crime historique. Amadu Jikɔrɔni a ɲɛ tɛ kɛnɛ kan bi a ye tiɲɛ fɔ. Ka d'a kan a ye min fɔ ani karamɔgɔ Banba ka kuma a bɛɛ ye fɛn kelen ye. Tiɲɛ ka fisa mɔgɔ min ye nin bɛɛ kɛ Mali ye. Foroba baarakɛyɔrɔw k'olu dayɛlɛ wa a bɛɛ lajɛlen fana a bɛɛ tun bɛ sɔrɔ kɛ fana. Dɔw wɛrɛ ta u ye baara min yɛrɛ boloda san 5 kɔnɔna na san 3 kaban u ka laɲiniw o sabatira. Baarakɛyɔrɔ minnu dayɛlɛla Malikaw de tun bɛ baara kɛ a kɔnɔ, a pankuru ninnu Malikaw de tun bɛ a boli, a baarakɛbaga bɛɛ lajɛlen tun ye Malikaw ye. Nka an t'a lajɛ bi pankuru bɛ Mali tɔgɔ la wa? Faso baarakɛyɔrɔ jumɛn bɛ yen bi tigitigi ko a bɛɛ ye fasodenw dama dama ye, ko dunan niyɔrɔ tɛ a la, ko dunan ka kuma fɔyɔrɔ tɛ a la. Tiɲɛ ka fisa Modibo Keyita a ka fanga labɛnni a kɛra min ye Mali ma a juguyara fo k'a dama tɛmɛ. Bolofara tɛ yen k'a fɔ Modibo Keyita a ma maga yɔrɔ min na. Bi n'u bɛ tila ka mɔgɔ dɔw tanu ko kunnafonidilaw ka tɔnba nin karisa de y'a kɛ, nin de y'a kɛ. Modibo Keyita ka kuma kɔnɔna na sisan bɔ kɛra k'a mɛn. Tiɲɛ ka fisa Modibo Keyita somɔgɔw fo n'u yafara n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la min kɛra Musa Tarawele n'a nɔfɛmɔgɔw u ye min kɛ k'a daminɛ Musa la ka bɔ Musa Tarawele la ka na Alpha Umaru Konare la ka bɔ Alpha Umaru Konare la ka na Amatuma Ture la ka bɔ Amatuma Ture la ka na Jɔnkunda la ka bɔ Jɔnkunda la ka na Ibrahim Bokar Keyita la. Tiɲɛni de walankata n'a k'a walankata fo ka n'a tɔ kɛ kɛɲɛkɛ yɛrɛ de sa. Hali an t'a dɔn bilen an bɛ min kɛ, an t'an ka kɛta dɔn, an t'an ka fɔta dɔn tugun. Mali mafiyara fan bɛɛ lajɛlen fɛ, malidenw mafiyara fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Hali jamana minnu aw ka hakɛto minnu ye kulusi don kɔsa in na a ma san 40 bɔ fɔlɔ, o jamana ninnu bɛɛ da donna Maliko la. O tuma n'a fɛ ka an kɛ olu sago ye. Minnu ye kulusi donni daminɛ a ma san 40 bɔ fɔlɔ, n tɛna jamana tɔgɔ fɔ. Jamana minnu ni u kun tɛ kariya hali k'a fɔ k'u b'u kamankun sigi Mali kamankun na, olu bɛɛ ye u sen kɛ ka Mali tan, ka an lagosi, ka an mafiya. An ta kɛra lebu dan ye bi diɲɛ kɔnɔ dɛ. Nka n tɛna bɔ kɛnɛ in kan abada. N bɛ yafali de deli Modibo Keyita somɔgɔw fɛ, malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u ka yafa an ma. Min kɛra ko a ma bɛn dɛ. Mais Musa Tarawele, n bɛ cikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase i ma yanni i ka sa, i ka yafa deli malidenw fɛ. E de ye tiɲɛni kɛ. I ye tiɲɛni kɛ dan ma sigi a la. Ka i faso janfa ka taa fara Faransi kan coup d'état ka a kɛ Modibo Keyita la. I ye tiɲɛni kɛ dɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i nɛgɛn bi, n'i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn bi dina kɔfɛ k'i yɛrɛ kɛ mori ye, ka tila fana i tanubagaw ko olu lawuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ, i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn. Lahara kɔni nɛgɛnni tɛ yen dɛ. O bɛ kɛ kɛnɛjalan kan a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna. Modibo ye baara kɛ ka segin tuguni, Modibo ye baara kɛ ka segin tuguni, Modibo ye baara kɛ. Mɔgɔ bɛ fɛn fɛn fɔ k'a fɔ ko Musa tilela ko nin tun tɛ kɛ. Musa ma kɛlɛkɛminɛn kelen, Dawuda Tegete y'a fɔ, Musa ma kɛlɛkɛminɛn kelen san. A nana sigi fɛn fɛn kunna a bɛɛ ye Modibo Keyita tiɲɛ ye. A bɛɛ ye Modibo Keyita n'a nɔfɛmɔgɔw tiɲɛ ye. N'a fɔra bi
ko o Modibo Keita de bɛ lagosi mɔgɔ dɔw fɛ ala k'an dɛmɛ bita an b'a bila yan an bɛ foli ka di an dɛmɛba belebele ma bara bokum an b'a fɔ ka walima dɔn jagokɛla don suguba kɔnɔ an b'a fɔ bita an b'a bila yan kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 Maïden Senkola Mamadu Fofana Kadafi kuma ka so Poids Désiré Mariko tile hɛrɛ ala ko di an bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn